Aw ni yakuma. Bi an bɛna saga gaman de jeni, jeniko ɲuman na. Nka an bɛna bi ta in kɛ furu kɔnɔna na dɛ. N'a sɔrɔla hali furu t'i bolo, i bɛ se k'a jeni an ka jeni cogo la, i n'a fɔ so an b'a kɛ cogoya min na. An ka saga kaman kelen talen filɛ ne fɛ. An b'an ka sogo sɔgɔ sɔgɔ ka sɔrɔ ka layi don a kɔnɔna na. Bi ta in, an bɛna kɛ dibi yɛrɛ de ye. An tɛna an yɛrɛ bila marinade ko janba la dɛ. Ne ye n ka sogo tilan fila ye, sabula n b'a fɛ a bɛɛ ka kun barama in kɔnɔ. Nin barama fasugu in jenini ka di kosɛbɛ furu kɔnɔna na, funteniba de b'a la. Jaba kumaba kelen, layi kumaba kelen, an b'o fili an ka sogo la ka sɔrɔ ka na kɔgɔ kɛ k'a fan 14 bɛɛ lajɛrɛlen lamini. An bɛ tulu dɔɔni funfun a sanfɛla la. An bɛ poivre kisɛ dɔɔni k'a la. N'a sɔrɔla coriandre kisɛ b'i bolo, baasi tɛ. An bɛ forontobaniko fana jateminɛ a ko la. An bɛ sɔrɔ k'a ɲaami ɲɔgɔn na dɔɔni dɔrɔn. An ka sogo nungun yɔrɔ min kolo ka ca kosɛbɛ, an bɛ n'o meleke ni papier aluminium ye, waasa n'a jenina k'a ban, an ka se k'a ta. O baara ɲɛnabɔlen an fɛ, an bɛna papier sulfurisé da a sanfɛla la ka sɔrɔ ka ji dɔ bɔn a kan. N'o man di ye, a dontɔla i fɛ furu kɔnɔna na, i bɛ se ka ji kɛ fɛnnin dɔ kɔnɔ k'o sigi a kɛrɛfɛla la. I yɛrɛ b'a ko in kɛ k'a bɛn i yɛrɛ ma. Nka nin fasugu in ka di ne ye kosɛbɛ. Baara ɲɛna, an b'a ta k'a don furu kɔnɔ ɛri kelen bɔɲɔgɔnko. Ɛri kelen bɔɲɔgɔnko selen filɛ nin ye, aw yɛrɛ ɲɛ b'a la, jenina fo k'a ɲɛ. N'a sɔrɔla nin barama fasugu b'i bolo, a ka ɲi kosɛbɛ jenini na. Aw bisimila.